آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بكل صلاة صليت عليهم من أول نشأة إلى آخر الكمالات، صلوات تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا، وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا. كشين هنا نبارك على تدو أمباد لا في أكوك أو بي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدو نيناو في كدو كوي الله سبحانه وتعالى akanena ukishi akanena au tanga aka anto aka jantona kono ka aka sura birifini bumuninto ankana ala kanene au bele jeni fara ala ka jong nyumau ani ala ka jong kunanduka shirifla duba duma ambo ojemun kan kono ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye bi walanda obitalike ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye alay kangari mununda anye ani kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ule kangari mununda anye angana farifaga ala kusmala anga ke Allah subhanahu wa ta'ala kusma ba ye anga la halabela ilahi ij'al dhikraka aadati wa taqwaka alamati wa mahabbataka tawiyati wa ma'rifataka sarirati وفي محمد وآل محمد صلى الله عليه وآله وسلم وصلتي ووسيلتي وخشيتك نيتي ورؤيتك حاجتي. آل البيت عليهم السلام وبان كالان دولك فوكانغا فوق مبه على إكوس مالك عنغا لدي على أمبي ديلي إكا أون نغنيا oke e Allah subhanahu wa ta'ala kanuyin ala ambi deli ika an tukulento kirabayina sallallahu alaihi wa alihi anaka so dunga sanu ani uluka ka nga busoli ka nga busoli kore anga to uko anga tugu ula anga na ufongo nyoya jinya foila ala enyi siranya iko ka anga niyaye ambo ala deli ala ko ke nene au bela jeli kuma sani anga do wala lila ama anga sawu nyuma amba alefo ka wala nyuma don anaka demba ay Said Sharif Usman Madan Haidara ani akanumba be ani kira bona be shirhu be anu kanumbago umana ke jiyan roro Allah subhanahu wa ta'ala akuto akajanto na konnala ka anga jiyan ja ka anga la haraja ala ko ke alaka alaya kama ani kiraire akasol na doni kama. Alhamdulillah anya fay chuga mina Allah subhanahu wa ta'ala ya shuka ka ala kusmaka ala kusmo la belebele odoye ka solli ke kira Muhammadu ka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sabun ka solli kira ka o korode iki kolokololento ala kiraka iki kolokololento ala kirako ana abona sanu ikana iyere tige kabulula fuila ngania ani miri okake ulula kumani wati be sangani wati bela jelena ina fambaye hadisaula kudonna na ala kirama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aku ya rasulullah mbafe kanga shu a zikru ka sarada ka ke nani sarakele moke ga solle kiraka ala kirako o konyumai ngani do faraka o kan akumba sarada ka ke sabaye ka kelendi ema
ako o kaɲi ni dɔ fara kan o kaɲi a ko n b'a sarada k'a kɛ 2 ye kilancɛ k'o kɛ e ye a tɔ kelen n b'o kɛ dɔ wɛrɛ ye alakira ko i y'o min fana kɛ o kaɲi nka ni dɔ fara kan o kaɲi a ko n bɛ n ka zikuru bɛɛ kɛ e Allahumma salli e kira kosumali ye a ko o kuma i bɛ wasa i ka diinɛ la i bɛ wasa diɲɛ kɔnɔ i bɛ wasa lahara naam maaw ka salatu ala nabi u k'a dɔn gono min b'a a kɔfɛ i y'a ye Allah subhanahu wa ta'ala ko ale b'a kɛ mɛlɛkɛw b'a kɛ ko muminun k'a kɛ ka d'a kan ala ni jɔnw cɛ sababu ɲuman o ye Muhammad ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kuma ni e yɛrɛ fana b'a fɛ i ka ala ka jɛn sɔrɔ i ka mɛlɛkɛw ka duwawu n'u ka barika sɔrɔ ka ala kira yɛrɛ k'a ka masurunyali sɔrɔ ka ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a jogo sɔrɔ o ka yɛlɛma i la sɔlli caya kira ba in ka sallallahu alayhi wa alihi a dɔn k'a fɔ ala ye kow u sɛmɛ ni Muhammadu de la Muhammadu min ko Allahu al-mu'ti wa ana al-qasim a ko ala de b'a bɛɛ di nka ne de b'a tila e ma ye don dɔ la ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fiyentɔkɛ min ni o nana ma don dɔ la a ko ya rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko n b'a fɛ ka ala deli a ka ɲɛdiya ala kira ko a ka sabali a ko kira ni e ye duwawu kɛ n ye o b'a to n bɛ se ka yeli kɛ ka kuma lasurunya ala kira ko a ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko n'i taara i bɛ seliji ta i bɛ jɔko 2 seli jɔko 2 in kɔfɛ i bɛ ala wele ni ala kosumala ye k'a k'a fɔ Allahumma n tigi ala inni as'aluka ne bɛ e ala de deli ala de bɛ deli sabula a bɛɛ ala de ta ye Allahumma inni ne as'aluka n b'i deli wa atawajjahu ilayka bin nabiyyi Muhammadin n bɛ ɲɛsin e ala ma ni Muhammad ye i ma ye an ko ka kɛ an ka busɔli ala n bɛ ɲɛsin i ma ni Muhammad ye n bɛ Muhammadu bila ɲɛ ni sama bɛ min ɲɛ n ko min t'o sɔrɔ n bɛ Muhammadu bila ɲɛ sallallahu alayhi wa sallam ka nabi ɲuman don nabi rahma min ye hinɛ nabi ɲuman ye a ye hinɛ fɔ mun kɔsɔn a bɛ ala ka hinɛ sɔrɔ a bɛ kira ka hinɛ sɔrɔ o fɔlen kɔfɛ i ka tila k'i yɛrɛ lasɔmi k'a fɔ Muhammad a bɛ yen il est présent a bɛ yen hali ni a fatura a somayɛlɛma la da la k'a fɔ a ɲɛ b'i la a tulo b'i la ni sɔlli k'a kan diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i ka sɔrɔ ka kira wele ya Muhammad cɛ bɛ kira wele waati min o y'a sɔrɔ a tɛ kira kɛrɛfɛ o sabula ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale nɔrɔ sabaka nuruhu zamana wal makan zamanu ye danfɛn ye makanu ye danfɛn ye olu bɛɛ bɔra ala ka laɲini na ala ye fɛn fɔlɔ min laɲini o de ye ala kira o nɔrɔ ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kuma waati tɛ don maa ni kira cɛ o cogoya kelen fana la yɔrɔ janya o t'i janya Muhammad la o tɛ Muhammad janya i la ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a ko ya Muhammad inni atawajjahu ila rabbi bika a ko Muhammad me ɲɛsin n daba masa ma ni e ye an yakshifa li an basari a ka se ka ɲɛɛlɛ shafi'uhu fiya wa shafi'ini fi nafsi ala n b'i deli ka Muhammad ka sonna doni minɛ ma ani i ka hinɛna ka makarina ɲɛ nin baara min kɛ o kɔsɔn i ka se ka ɲɛ segin ma cɛ ɲɛɛlɛla a taara ala kira ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka ala kira ka bonya k'a barikada kuma ni maa ye ɲuman k'i ye i kan k'a ka ɲuman
i kan ko o lasegi n'i ma ɲuman dɔn i farala fitiriwale kan kuma donso b'o de fɔ ko ɲumankɛ o ka ɲi nka ɲuman dɔn o ka ɲi ni ɲumankɛ ye ko ɲumankɛ man gɛlɛ mais ɲuman dɔn o ka gɛlɛ n'a ye ɲuman dɔn bɛɛ ti s'a la dɛ alakira ko an ma o de la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka hadisa jɛlen dɔ la a ko man utiya ata'an fawajada falyajzi bih a ko maa o maa ni ala y'i sɔn maa dɔ sababu la dɔ ɲɛnen ma k'i sɔn i ka a tigilama i k'a sara ni maa ye ɲuman k'i ye hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan i fana ka a ɲɔgɔn segin a ma walima min ka ɲi n'a ye wa man lam yajid falyuthni ko n'i ma a tigi ka ɲuman segin a ma n'o se ma k'i ye a tigi ka ɲuman ni se ma k'i ye k'o ɲɔgɔn segin a ma k'i k'a tigi i k'a barikada i k'a waleɲuman dɔn i k'a tando fa inna man athna faqad shakar ko maa min mana maa tando k'i y'a waleɲuman dɔn ka ban wa man katama faqad kafar ko ni maa min ni i ye o dogo ni ye ɲuman dogo k'i kɛra fitiriwale ye i kɛra kafiri ye wa man tahalla bima lam yu'tahu kana kalabisi thawbay zurin a ko fɛn min ma d'i ma n'i y'a kɛ i n'a fɔ k'o dir'i ma k'a bɛ komi maa min n'a ye nkalon guloki ani a kulusi walima nkalon guloki n'a taafe siri a yɛrɛ la ka nkalon tigɛ k'a fɔ karisa a ye so jɔ k'a di yan k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ a ko o fana tɛ bɛn dɛ kana koɲuman nkalon da a tigilama la a ma min kɛ kan'a fɔ a ye min kɛ i kan'o de dogo ni hadisa fana b'an la gɛrɛ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka kumakan wɛrɛ la ani alakira a tɛ sɔn namara ma kira tɛ sɔn janfa ma muso dɔ a nana alakira ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko ya rasulallah a ko ala ka nabi ɲuman a ko ne kelen tɛ n cɛ kun a ko n kelen tɛ n cɛ kun sinamuso bɛ n na a ko ya rasulallah inna li darratan fahal alayya junahun in tashabba'tu min zawji ghayra alladhi yu'tini a ko ya rasulallah a ko sinamuso bɛ n fɛ a ko yala gasi bɛ n kan wa jurumu bɛ n kan wa ni ne ye a jira n sinamuso la k'a fɔ n cɛ ye fɛn dɔ di yan ka sɔrɔ a m'o di yan wa a ye n ye fini dɔ don k'a fɔ cɛ de ye nin san ka di yan walima bolifɛn n cɛ ye nin mobili san ka di yan walima sanu walima masiri dɔ ka fɛn fɔ walasa ka se ka sinamuso dimi ka sɔrɔ cɛ m'a di ko bi cogo di ya rasulallah gasi bɛ n kan wa alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko almutashabbi'u bima lam yu'ta kalabisi thawbay zurin nkalon man di ala ye mensonge ani ko namara o man di ala subhanahu wa ta'ala ye a ko maa o maa n'a b'a a yɛrɛ kɛ k'a a yɛrɛ lafa ni fɛn ye ka sɔrɔ min ma d'a ma k'o tigilama a bɛ komi a ye nkalon guloki a n'a kulusi o don a yɛrɛ la nin kuma in bɛ taa yɔrɔ jan ala ka sababu ɲuman k'an ye hadisa sarihabaw b'a jira k'a fɔ maa min n'a ye i yɛrɛ danbɛya ka taa dɔnnibagaya ma ka sɔrɔ o minɛnw m'a labɔ o bɛ don a kɔnɔna la dɛ o maa min i y'a jira k'a fɔ fanga dɔ b'i la force dɔ b'i la ka sɔrɔ i ma se o ma mɔgɔw nɛgɛnni kama ani ka mɔgɔw namara o bɛɛ bɛ don o kɔnɔna la
kuma hadamaden i ka kun ni i yɛrɛ ye hadamaden i ka kɛtaw i k'i jija o ni Ala subhanahu wa ta'ala ka laɲini ka bɛn i kana nkalon tigɛ ka d'a kan hadamaden mana nkalon tigɛ dɔrɔn mɛlɛkɛ ba kelen o b'a tigilamɔgɔ danga tigɛna don ko nkalon a bɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ el-kazibu fasadu kulli shay nkalon bɛ fɛn ɲuman bɛɛ tiɲɛ ahlul baytu ko alayhi salam kuma bɛ shirifula duba duman ko de la ko ala kota ani kojugu a bɛɛ marala so dɔ kɔnɔ k'a tile kɛ nkalon ye janaya nkalon b'a dayɛlɛ suɲɛli namara tɔɲɔli surafɛn nkalon in de b'a bɛɛ lajɛlen na mara kɛcogo juguya nkalon de don kuma nkalon ale ni limaniya tɛ taa alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko jogo bɛɛ bɛ se ka kɛ mumini na sɔn bɛɛ bɛ se ka kɛ mumini na fo sɔn fila kuma dɔ la a b'a kɛ hadisa dɔ b'a kɛ saba ye nkalon ani janfa ani jitɔya kuma dɔ la nkalon ni janfa o bɛɛ ye kelen maa min bɛ nkalon tigɛ a bɛ janfa kɛ maa min bɛ janfa kɛ nkalontigɛla don o kuma bakhiluya ani jitɔya nin tɛ se ka kolokolo muminu na a tɛ se ka kolokolo kira bɔnna la ani u kanubaga ala ka sababu ɲuman kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen mana hali bi an bɛ shirifula an b'a duba kɔnɔna la alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a n'a ka so dunko sanumanw u y'an su ka kɛ ala kosuma kan ka d'a kan man zakarani a ko maa o maa n'i ye ne ala subhanahu wa ta'ala i ye ne kosuma ne ala subhanahu wa ta'ala ne bi aw tigilamɔgɔ kosuma a ko ana jalisu man zakarani maa min mana i janto ne ala la ne y'i sigiɲɔgɔn ye o kumana a bil'i kunna k'a fɔ n'i bɛ ka ala kosuma ala subhanahu wa ta'ala ka sebaya o b'i kɛrɛfɛ o la an b'a ye k'a fɔ sahaba dɔw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ala kosuma ala yɛrɛ ye kira yamaruya k'a ka to ka kɛ u kɛrɛfɛ wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya ako maa minnu bɛ ala kosuma sɔgɔma ani wula fɛ i muɲu i ka kɛ u kɛrɛfɛ kana jɔ u la ka ɲɛbɔ diɲɛ waritigi ani diɲɛ tɔgɔtigi dɔw fɛ ka fantanw to yen ka taa diɲɛdenw nɔfɛ a ko o kɔfɛ tuguni wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta a ko n bɛ kangari min da i ye fana maa min ɲinɛnen don ne ala kosuma kɔ maa min tɛ zikuru kɛ a tigi bɛ kɛ nin dungɔ tuguɲɔgɔnyaba de sabula a tɛ siran ala ɲɛ ni maa tɛ zikuru kɛ dɔrɔn shetanɛ bɛ na ni shetanɛ donna a la ala ɲɛ siranya bɛ taa a ka ko bɛɛ bɛ kɛ dansago ye ani ala ka sariya sɔsɔ kuma bɛ ala deli ala k'an kɛ ala ko sumana sɛbɛsɛbɛw ye ka d'a kan n'i ye ala ko suma ka ala ko suma a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la ala ko suma yɛrɛ bɛ diya i ye ka tɛmɛ damu fɛn bɛɛ kan an b'o de ye al-imam Zainul Abidin alayhi salam a ka munajatu min n'a fɔ o ma munajatu zakirin ala ko sumabaw olu bɛ ala gundo-ɲɔgɔnya cogo min conversation min bɛ tɛmɛ u ni ala cɛ baro min bɛ tɛmɛ ala ko sumana sɛbɛsɛbɛ ni ala cɛ o munajatu la a bɛ se yɔrɔ la a b'a fɔ astaghfiruka min kulli ladhatin bighayri dhikrik wa min kulli rahatin bighayri unsik a ko ala n bɛ yafa ɲini i fɛ ni fɛn dɔ diyara ne ye ka tɛmɛ e kosumali kan ala yafa ma o kɔrɔ ye ala kosuma de kan ka diya hadamaden ye ka tɛmɛ dumuni duman kan ka tɛmɛ
min fɛn duman kan, siyɔrɔ duman, bolifɛn duman, daamu fɛn bɛɛ. Sabu i b'i daamu fɛn o fɛn la, Ala de ye o dibaga ye. Mana kado tɛ se ka bonya ka tɛmɛ kado kɛbaga kan. Mɔgɔ man'i laja ni miliyari ye, miliyari dibaga kan ka bonya i bolo ka tɛmɛ miliyari yɛrɛ kan. Sabula a bɔra ale de la subhanahu wa ta'ala. Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma. Kuma Ala kosuma o de ye hadamaden dusukun sigibaga ye. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ala kosuma de bɛ hadamaden jasigi, o de bɛ hadamaden basigi, o de bɛ hadamaden ɲɛmajɔ. Wari tɛ maa ɲɛmajɔ, fanga tɛ maa ɲɛmajɔ. Fɛn kelen min n'a bɛ hadamaden ɲɛmajɔ k'i jasigi, o de ye ni ka kɛ Ala subhanahu wa ta'ala kosuma ba ye. K'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ yen, wa diɲɛ tɛ tɔɔrɔ ye, diɲɛ ye tɛmɛyɔrɔ de ye. Zikuru de b'o jigi kɔnɔ. O de la an b'a ye alul beitu alayhim salam, al-imam Ali al-Hadi alayhi salam, n'o ye imamu tanan ye, a bɛ kangari d'an ye. Ako unzur limadha tara ya ayyuha rajulu wa kun ala hadharin min qabli tantaqilu wa qaddimi zada min khayrin tusarru bihi فكل ساكن دار سوف يرتحل وانظر إلى معشر باتوا على دعة فأصبحوا في ثرى رهنا بما عملوا بنوا فلم ينفع البنيان وادخروا مالا فلم يغنهم لما أتى الأجل. الله أكبر. أكو نجاه نمسو unzur limadha tara. Ako fɛn o fɛn n'o b'i ɲɛkɔrɔ a filɛ k'a ɲɛ dɛ, i ka taasi n'a bɛɛ ye. I taasi ni diɲɛ kow ye, wa kun ala hadharin, i k'i kɔlɔsi diɲɛ kana se k'i nɛgɛ sani i ka taa ka bɔ diɲɛ na. A dɔn k'a fɔ ko maa kɛ kuma o de bɛ ɲuman bila a yɛrɛ ɲɛ. wa qaddimi zada min khayrin tusarru bihi. I bɛ ɲuman min bila i ɲɛ dɛ, lahara n'i bɛ t'o sɔrɔ i ɲɛ, n'i bɛ nisɔndiya n'a ye, i ka kan ka kekuya k'o de kɛ. O de la don dɔ la kiraba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye baro bila sahabaw la, a bɛ fɛ k'u kalan. A ko ayyukum, a ko ne b'aw ɲininka, aw dɔ la kelen jumɛn bɛ yen, malu warisihi ahabbu ilayhi min malihi. Ko aw dɔ la kelen jumɛn bɛ yen ni o bɛ nafolo min to a kɔ, maa wɛrɛ bɛ a tiɲɛ ta nafolo min na, o de ka d'a ye ka tɛmɛ a yɛrɛ ka nafolo kan. U ko ya Rasulallah, o mɔgɔ t'anw na. Bɛɛ b'a fɛ i yɛrɛ ka nafolo o de ka di ye ka tɛmɛ i tiɲɛta b'a ka nafolo kan. A ko ayi, a ko ne ɲɛ b'a la aw filɛ nin ye cogo min, aw tiɲɛta b'a ka nafolo de ka d'aw ye ka tɛmɛ aw yɛrɛ ta kan. U ko cogo di ya Rasulallah? A ko maluka ma qaddamta wa ma tarakta fa malu warisika, aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A ko maluka ma qaddamta, ku ye min bila i ɲɛ dɛ, i ye ɲumanya min kɛ n'i ka nafolo ye, i ye sinji tuguli min kɛ, ka banabagatɔw ladonni min kɛ, miskinaw, yatimaw, sigiɲɔgɔn ɲumanya ani jamana jɔ ka Ala ɲini ni a ye. A ko o de ye i ka nafolo ye. I ye lahara ɲini ni nafolo min ye, n'i bɛ t'o sɔrɔ ɲɛ, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allahi huwa khayran wa a'zama ajra. A ko o de y'i ta ye. A ko nka n'i sara ka miliyari min to i kɔ, o t'i ta ye dɛ. A ko aw dun
min maralen do aw bolo o de ka ca ka tɛmɛ a ye min bila aw yɛrɛ ɲɛ a yɛrɛ k'a jate kɛ ni wari b'i bolo joli b'i ka kɔnti la diɲɛ na yan joli b'i ka kɔnti la Ala fɛ i ye investissement min kɛ diɲɛ na yan sow la damufɛnw na ani tɔgɔ ɲini kow la yala i y'o ɲɔgɔn kɛ Ala fɛ yen wa o maralen do ya o ma kɛ o Ali al-Hadi abitani kuma ye a ko fa kullu sakini darin sawfa yartahilu a ko so sigiba bɛɛ bɛna kite bɛɛ bɛna taa ka bɔ a so kɔnɔ i bɛna bɔ i ka villa in kɔnɔ i bɛna bɔ i ka sangasoba in kɔnɔ i bɛna bɔ palais kɔnɔ i bɛna bɔ bureau in kɔnɔ i bɛna bɔ i ka misiri in kɔnɔ i bɛna bɔ i ka jama in cɛla i bɛna bɔ i ka du in kɔnɔ i bɛ taa min i bɔra masa min fɛ i bɛ segin o fɛ a ko mɔgɔ joli joli bɛ yen n'olu tun bɛ siyɔrɔ ɲumanw na gardiw b'u garde cogo bɛɛ lajɛlen na ko n'u bɔra yen ka taa bila dingɛ kɔnɔ ka bɔgɔ k'u kan k'u tɔnɔmadalen t'u ka baara bolo u ye so ɲumanbaw jɔ bannaw u ye so ɲumanbaw jɔ falam yanfa'il bunyan a ko so jɔlen ma se k'a to u ka to a kɔnɔ u bɔra a kɔnɔ ka taa sɛlɛ dɔw na ka taa kaburu dɔw na wadakharu u ye nafolo mara k'a fara ɲɔgɔn kan a ko nka saya nalen Tunisie ta m'u kisi Maroc ta m'u kisi Faransi ta m'u kisi u mana taa diɲɛ hôpital la i b'a sɔrɔ morgue b'o hôpitaliw bɛɛ la su marayɔrɔ b'a bɛɛ kɔnɔ wa kaburudon b'a duguw bɛɛ la a ko nafolo ma u nafa kuma min na ni u si banna ni saya nana ka b'a banna o kuma e hadamaden uzkurullah Ala kosuma ni jumɛn bi ta'atihi Ala kosuma belebele jumɛn ye an ta'budahu i ka kɛ Ala batoba ye sanga ni waati bɛɛ i ka dɛmɛ ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ i ka i yɛrɛ kɔlɔsi i kana don Ala subhanahu wa ta'ala a ka funu kɔnɔna la o la kuma laban na an b'a ye o de la ahlul beitu alayhim salam Ala ni u bɛ Ala sago kɛ u b'a fɛ u kanubaw ka Ala sago kɛ u ka to ka Ala kosuma ka caya u ye duwawu di an ma an k'an ka duwawu minnu kalan ka zikuru minnu kɛ sɔgɔma an k'an ka minnu kɛ wulafɛlaw la a dɔ ye du'aul hariq u b'a fɔ a ma du'aul kamil an b'a ɲini kanubaw fɛ u k'u gɛlɛya u ka nin duwawu in sɔrɔ n'i ye nin sɔrɔ a b'i wasa ka bɔ duwawu bɛɛ ma ka bɔ zikuru bɛɛ ma ani du'aul asharat min duwawu laban ni la ilaha illallah b'a la istighfaru b'a la ya Allah ya Rahman ya Rahim ya badi'a samawati wal ard la hawla wala quwwata b'a la salatu b'a la fatiha b'a la qul wala b'a la olu ye zikuru kamilu de minnu bɔra Ala yɛrɛ fɛ k'a di kira ma kira k'a di a ka ahlul beitu alayhim salam misaliya la du'aul hariqin ahlul beitu ko u ko nin duwawu in ka di anw ye a bɔra Ala kira yɔrɔ wa huwa ahabbu ilayna min ad-dunya wa ma fiha min al-mali wal jawahir diɲɛ nafolo bɛɛ diɲɛ fɛn ɲuman bɛɛ anw bɛ nin duwawu in fɛ n'a bɛɛ ye a ko an b'a tiɲɛ ta ɲɔgɔn bolo duwawu dafalen de don a ko maa o maa n'i y'a bila i ɲɛkɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ mɛlɛkɛ ba kelen bila k'i kɔlɔsi i ka denbaya k'aw sécuriser k'aw basigi k'aw to Ala ka assurance kɔnɔ ani Ala ka garantie kɔnɔ dɔmanu kɔnɔ ka bɔ shetane ni kojugu bɛɛ lajɛlen ma wa a kalani siɲɛ kelen baraji min bɛ d'i ma o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye sidiku 100 o ka baraji o bɛ d'i ma Ala ka faamuya ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma Ala subhanahu wa ta'ala a ka ne ni aw dɛmɛ
ale ala kusmala komi kira yɛrɛ y'a fɔ cogo min allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika wa alhiqni birahmatika fi ibadika as-salihin wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. ala ka ɲɛma o de b'a to i bɛ se ka ala kosuma ka ala bato k'a ɲɛ ani ka ala waleɲuman dɔn ani ala ye maa minnu k'i ma sababu ɲuman ye mansaw karamɔgɔw baɲumankɛw i ka se k'olu waleɲuman dɔn i kana k'u ma fitiri wale ye. an bɛ bɔ kuma la yan ka ala deli jamana ala k'a kisi ala ka an kɛ laadiriw ye ala k'an kɛ tiɲɛtigiw ye ala subhanahu wa ta'ala k'an yɔrɔma janya ka bɔ galon ani namara ani janfa ani jitɔya ma. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. زهرائه الفاطمي مولاي صل وسلم